kalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila kalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila kalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمباديت في شرف الله جبا موفوك ولي من دعا كان يمدل قادل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناكا كشا ناكا بركة لكو جدينا وكلن لنا بلا جلنكا أنغا بواجر كنا كنا مولا دنيا كفوامي يبودرام بلونشي كنا بكا كابي محرم كالوت لكونا توما على كربكا فصبلسا نانكوا ما هجرا سام بكرين كمناني يعني بناني سبتمبر كالوت لتاني كونانتو سام بافلانتان شكينا أشورا ينما يالي كنكا لا دادو يعني أنفا كنا سرو أنكرمغا نانغا شريف سيد شريف أحمد تجاني حيدرا علي ببلاسرالوك او حكم كنا ولا داين تيمنا ايلا سليمونون كه ككنافوني مونون دي انجا جيكا نيما داو باروفه بالله السميع العليم من وسوس الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدأ كله كفى كأدم نني على طوي. أني أن كله كفى ككشين نما ينو عليه في أكو كان نبي من بكر نو إكرام محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أنا كرا صدق سنمون. أنا كصحابة نمون. أنا مغني نما منو دارا أولا كفرا أوكا. نبارا نما كليه على كأنني أو بلدني أولا. آمين. أم بدأ تملكه كبوي. kan na ba bela jelen fo ye foli mle ni islamaya ka foli ani keleya ni badaya ka foli no de ala ka kishika an bela jelen ka amin amin ala ka na hamu gla amin ala kan safo dama amin alhamdulillah shuina nam ka bele 19 septembre 2018 ashura hukmu konnala bi bamakoya wala ashura oye kalo min ni ala ye abonya ne ala ko te qur'ana kono inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahr yawma khalaqa as-samawati wal ard minha 4 hurum fala tazlimu fihinna anfusakum al-dahbar ala ko alekele nam kabakolo dan kadugukolo dan san aye kalo jate damin kala ko tan fla nani mbey ayo bonya wa mo nani folola al-dahbar sabu nene san kalo foloy no islamo ka san yele moy hijri srala an fla odela al-dahbar ni san yele ma o ekle foloy ambe kle tanamina o de wele ko ashura ashura yere o de tanay ashara ashura mina ashara ko tana ambe o de la mundana muharram kalo kle tana tarima fam o koro e dumba fene muharram fene konnala ala e domi fene bonya no ye tanay tanay karamo aye chaman vo anye ambe bi min do mungara tanay na karamo ye chaman wala la riwaya wala boya ko do kerala kira do ye boya sorala nga min zabatileto ne abe
bukhari kono muslimu kono anolu na ɲɔgɔnna wɛrɛ ko ala sɔnna musa sira firawuna na ka bɛn nin don ɲɔgɔn dɔ n'o ye ashura ye min fana bɛ yen o kɔfɛ n'o fana ti bɔ hakiliw la bonya k'o kɔfɛ ani karama k'o kɔfɛ ni ɲinan ti k'o fana ko fiyewu o ye tɔɔrɔ ko min ye silamɛya sɔrɔ ani dekun min ye silamɛya sɔrɔ n'o ye ɲɛjɔyɔrɔ dɔ dɛɲɛli ye ka bɛn a ma ɲɛjɔyɔrɔ n'o ye kira ka so ye sɔsɔli t'o la silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ala sɔnna k'o ka kiraya laseli kiraya bonya diinɛ laseli k'o to kira ka du kɔnɔ ko ala jɛnna ni o ye kabiri don min nabilahi ibrahim a y'a ɲini ala fɛ a ko ala wa min zurriyati ala i ye bonya min di ne ma i ko k'i ye n kɛ jamakulu ɲɛmaa ye ala kana ɲina wa min zurriyati ala ko n jɛna n'a ye walakin la yanalu ahdi az-zalimin ibrahim zona i sɔmɛ minnu n'u m'u yɛrɛ kun tɔɲɔ k'i ka sira bila n'u kɛ jama ɲɛmaa ye kabiri don min ala jɛna n'o ye ka na se bi ma fo kiraw la laban ala sɔnna kira bɛɛ ka bɔ ibrahima ka du kɔnɔ nabi ɲuman bɛɛ ka bɔ a ka du kɔnɔ fo ka taa se nabi ɲuman laban ma n'o ye muhamadu mustafa ye a denkɛ fila ismail wa ishaq o la n bɛ fɛ ka mun fɔ kira fana ye nin kelen ɲini ala fɛ ala min sɔnna k'o jaabi ibrahima ye ala bi ban k'o jaabi muhamadu mustafa ye wa a ti ban kira y'i bolo jande ko ala n bɛ fɛ i ka ninnu kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye i ka nɔgɔ yɔrɔ ma janya ka b'o la komi kira wɛrɛ ti ci nabi ɲuman wɛrɛ ti ci isma min kun bɛ yen n'i b'o di kira ni nabi ɲumanw ma n'o de ye ka o ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na ɲa kanu i ka nɔgɔ yɔrɔ ma janya ka bɔ ninnu na ala ko n sɔnna innama yuridu llahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera ne ala sɔnna min nɔgɔ yɔrɔ ma janya ka bɔ ninnu na m'u sanuya sanuyali la danti min na o la ala sɔnna ka albeyti ninnu de sanuya u ni ne ni e tɛ kelen ye ayi a dabɔra de ko an ka tugu u nɔfɛ sɔli t'o la dɛ kira bi fatu waati min n'a dan bɛ a ka saya li sanfɛ a ɲininkalen mamadu kun hami bɛ n'a ka mando de a ka manto mɛ a ye mun to o mando in bolo k'u tɛ fili hadisu sakala ye sɔsɔli tɛ min na sɔsɔli t'a la fanji fɛ sunnatan wa shi'a ko kira ko n bɛ taa ka fɛn fila to a bolo ni o fɛn fila tora bolo a bɛ ne muhamadu ɲuman sɔrɔ kitab Allah ala ka kuranɛ n'a ferekera a ye na ye k'o to aw bolo wa itrati ya ahlul bayt ani ne muhamadu somɔgɔw ka ninnu to aw bolo a tɛ sira jɛ o ye jɔnw ye an filɛ o cɔ dɔw ka kɛnɛ ka bin tiɲɛ dɔ koyi bonya ko kɛra a la nka ko an tɛ se ka ɲinɛ nin fana kɔ koyi mɔgɔw b'a ye cogo min walima dɔw b'a ye cogo min dɔw ka faamu b'a la cogo min ko anw ka faamu t'a la ten anw ka faamu tɛna k'a la ten o ye jumɛn ye k'a fɔ ko dusukasi ko tɛ bi don ɲɔgɔnna ye nin su in tɛ dusukasi su ye ayi o ye nkalon ye dusukasi su don hami su don tɔɔrɔ su don sabu ka kɔ a kelen ye muhamadu mustafa y'a yira ko nin ye dekun ye huseyinu bangelen dalen a sen kan a nisɔndiyara kun cɛra ni ɲɛji ye a ɲininkara ɲɛji bɔkun na fatima a ko n denmuso ni ma n gasi kun dɔn n yɛlɛla sabu ala ye diinɛ cɛ dɔ di yan min bɛna sɔn ka jɔ diinɛ in jigiya kɔrɔ nka n gasi kun ma tila yɛlɛ la fo jirila nana ka ko laban cogo fɔ n ye o de ye n gasi ne kira kasira ko huseyini ka ko bɛna laban ta ne ni e min bɛ ka kira nɔfɛ tugu don lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana ala ko k'an ka kira ladege
aka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ ye Muhamadu ka tɔɔrɔ y'an ka tɔɔrɔ ye o la ni kira dusu kasira k'a fɔ ko nin don bɛ se fo ka ɲɛji bɔ o y'an ka ɲɛji bɔ don ye nka an ka ɲɛji yɛrɛ tɛ se ka ninnu ka jɔyɔrɔ sara sabu ninnu sɔnna ka o joli de bɔ anw ye an ka ɲɛji bɛ mun sara joli bɔyɔrɔ la nka ŋaniya yira dɔ don ŋaniya yira dɔ don anw de sama nin nɔfɛ karamɔgɔ ye nin laseli kɛ a ka ca nin laseli kɛra karamɔgɔ fɛ nin zigiw kɛra a ma dɔn bi o karamɔgɔ ka laseli kɛ n'o ye Maktalu Huseyni ye kira somɔgɔw ye sɛgɛn min kɛ Huseyni ninnu sara sa cogo min na o ka ca san 30 ye tarima fam a ka ca san 30 ye o laseli karamɔgɔ fɛ kira somɔgɔw ka dekun o ka ca san 30 ye o y'a sɔrɔ a laseli ma daminɛ anw ka jamana in kɔnɔ yan fɔlɔ ko a bɛ ta tarima fam nka anw ti ye bi ka jɔ o kan ko Huseynu ka fɛn kɛra ta u bɔra yan o nana yan dekun min sɔrɔla an y'o fɔ wajulu ninnu caman na nka anw bi jumɛn na ko Huseynu sara mun na a tun bɛ fɛ mun de ka kɛ anw bɛ yen de o de ye kɛlɛ ye n'o tɛ Huseyni tɛmɛna wa a y'a ɲini ka tɛmɛ kun min kama ka jeni saya ye o sabatira o sabatira dɛ wa kɛlɛ in bɛɛ bi yen de Huseyni yɛrɛ jɛna n'a ye ka sa o de kan n'o tɛ a ko fɔra o ko n'a ye bayi'a kɛ Yazidu ye ko a bɛ to yen nka ko ne ɲɔgɔnna misli la yubayi mislahu a ko ne ɲɔgɔnna tɛ bayi'a kɛ ni ɲɔgɔnna ye n'o kɛra diinɛ bɛ bi ne t'a kɛ n bɛ jeni saya ye al-mawtu ne bɛ jeni saya ye ka tɛmɛ dɔgɔya kan n bɛ jeni saya ye ka tɛmɛ dɔgɔya kan al-mawtu fil izza afdalu min al-hayati fi zilla fi zilla a ko saya i ka bonya kan a ko o de ka fusa ka tɛmɛ balo kan min bɛ kɛ dɔgɔya la mais Huseyni ko di ko a ka dɔn ko a jɔkun kun ye min ye tuma min na a kunbɛ na Faraz Dako fɛ n'a ye Faraz Dako ɲininka ko Irakikaw bɛ ka kira mɔden kunbɛ cogo di o bɛ ka makɔnɔ di a ko Huseyni wa cogo di qulubuhum ma'ak walakinna suyufahum alayk a ko ne Faraz Dako kalela kira mɔden o dusukun b'i fɛ o dan b'i la o b'a dɔn i ye cɛ ye min bɛ jɔ ala kira kɔfɛ ninnu zɔn bɛ aw kira sodunkɛw ye ko a ma kira janfa o dan b'aw la o dan b'aw la dɛ nka Huseyni t'i nɛgɛ walakinna suyufahum alayk nka u ka bamiru n'i donna Huseyni o b'i faga o b'i faga o dan b'i la o dusukun na nka n'o y'i sɔrɔ o b'u faga sabu mɔgɔ caman de ka bɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ de kɔrɔ ka fɔ n ka ala minɛ ka n yɛrɛ di ala ma n'o bɛ bɛn saya ma n'o bɛ bɛn dekun ma caman de ma labɛn o kama fiyewu bilahi caman de bɛ yen o ma labɛn o kama Huseyni ani cɛw bɔra mais Huseyni bɛ faga don min o y'a sɔrɔ cɛ caman taara a kelen de sara a b'i kun bɛɛ filɛ dɛmɛba tɛ yen a kelen sara tɛ yen mais n bɛ fɛ ka mun fɔ a ko Faraz Dako ma a ko n'o bɛ ka ne Huseyni kɔnɔta a ko ne bɛ jɛ n'a ye ten n'o y'a sɔrɔ nin diinɛ in n'o ye kira ka diinɛ ye ko a ti jɔ ni ne Huseyni joli tɛ a ti jɔ ni ne Huseyni ni tɛ a ko n jɛna ni bamuruw ka Huseyni tilatilali ye nin ye tiɲɛ ye dɛ Huseyni a jɛna n'a ye a joli ka bɔ nin don ɲɔgɔn dɔ la ne ni aw kama ne ni aw kama mun ma sɔn a kana fɔ ko kira ye minnu ye ɲɛjɛyɔrɔ ye k'u ye kira janfa kɔ kira y'a ka diinɛ jigiya sɛmɛ olu minnu na k'a fɔ ko don dɔ la k'u ye kira janfa kira kɔfɛ
Husaini janana joli dili nene au kishili kama Allahu akbar nene au kanga nyina o tigi ko ay akanga foko dusukasi koma kaka bebbi do nyona ma dusukasi ko kera sigatala wa ati bongono ay fula Allahu akbar nga anga mako ya la miye ko aw man gunja de ko muna Husaini ka kala kuye muye wala asara muna ko nindina imbe sabati chukuti Allahu akbar sigatala abana nyo de fo chama be misru kono ye nga o labene nte ala yere ko ambidi ala ma chugo di halni sayaba ko fe o laben to kama Allahu akbar nende la iba sura ala kira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam salim alaka kuma kando la aba ko la ya'tiyanna ala an-nas zamanun yajtami'una fil masajid wa yusalluna wa ma fihim mu'min Allahu akbar wa ma fihim mu'min Allahu akbar kira ko tugudi ako wati do binasi nam nemonduma o wati bina mo obi kafunyonga misru kono wa obi seli nyonve ko me iba bejete fo kata bla labana ko ma kelendala min dambe alala siga oti Allahu akbar ma kelendala kelendoro min daledo alala kota Allahu akbar يجتمعون في المساجد ويصلون وما فيهم مؤمن Allahu akbar ne kaba ko ide wallahi kira ko te ko do bina kibi misri na fa jamai ka demne misri aran labana fo almami kiba bejete ko limani ya jongelen dala siga kuma dala ni ne de ku ya fo e bi se ka fo ni chewa netede wala ko tigi de ya fo seli dira mima ka di amade o de ya fo ti sigatala atigi afo o de lawe seli ko ya anya wala mo ko ye wala bema ya maro ki ka seli yere ti seli bi di do mi ala fe ala ko de inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta Allahu akbar ako seli ne adi mu'minu dema ka jakuya o ka kawatu ka siga e jonu mu'minu ye jonu nye jonu ngakani misri doni yajtami'una fil masajid kubidu misri kono yala bekanga do misri kono wa bekanga ke sellewa bete me qur'ana ko jonu do ko mu'minu ti sigatala innama ya'muru masajid Allah man amana billah واليوم الآخر وأقام الصلاة وأتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فأسى أولئك أن يكونوا من المهتدين Allahu akbar aydra ala ko neka misri ani me bagaw minu nganga do misri kono minu nganga na ala ko suma kono minu nganga na sela kono nanga nya foyde betede ay innama ya'muru masajidana Allahu akbar ko nama neka misri do bana matarafa baw ana dungew do mana amana billahi fo ikaddana de sonne alala ko ne de yi dambi fa Allahu akbar ulibali واليوم الآخر كذا الله رلا كدون دو كابسي إسالي كو إبتا جوجي إكا كيلونا ها ليه قرآن كما دي أبتا نه ode la kuma mina na ko ala ku wele ko ne min zona odo mor nimbi bana otoy lista alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafara fayu'azzibuhu Allah 'azaban akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum ya akbar muhammad otoy wala kana tugu nofe kane kunda ko kola kana ni ngale ke mungara wolo kunu la lasta alayhi bi musaytir Allahu akbar nimi misaga ko bamado toy nimi murutira kana saman nofe atoy Allahu akbar bebi ka khiyar min ngadi mi ngane ala israf la je nga jowi wala karima fam ala inde fo me mo war kana yina ne atfu ye uyere bado inna ilayna iyabahu ko nga niminu zona ibi yere niminu mbana yere ibi yere ye ko nga ubesegiro ine ala felay Allahu akbar beke imana yele chugo chugo kaw
نني مبارك باس غيري الله أكبر ابتعال في الله أكبر وإنا علينا محمد نعم أبي أون نفنك حسابه مكفس فسلين الله أكبر أدوما دوا على لده على كنت كراوني وكرا منو ما كو أبينو بينينغا فلا نقصنا عليه بعلم وما كنا بغائبين الله أكبر على كو منو كنا فوني ندوني دوني يري سبوا بكرنا على يلا الله أكبر وما كنا بغائبين أما كان غفر الله أكبر ما كان غفر أي نغرا تامبا نغمي أما كان مين ينادو غبكرا على مين ينادو دبنا ينين الله أكبر مغمينا ومينا كرا كوتي كو بنا كفو مسرو كونو nga iti mumini kelen zoro ala misiri fajama muhammadu de yafo tarima fam abi mustadrak atoydi hakim fi mustadraki abu de kono hakimu de ba mafle wa aklala ka fode koni hadisan ye sahihu de min zabatiledo ala shart shaykhaini no ya as-sanadu amina na ceminu na ko hadisa jele yedo bukhari ni muslimu ulu ka shartika ko ni jele do sosoli fo itala ko la kaya sigatala ka hadisa sahale do tarima fam uye kirani nga sahaba qila ya rasulullah mata zalik wala muhammadu e dojume dojumena mogo bina ka fo misiri kono obi seli ka soro ala dana ya bata kono o e dojume o de la ni aya min damina yi ala ko fu ka dale ala la ka dalla harala ne mu'mini ay fo ka dalla harala sabu dana ya la harala ni jokeraw ka o de kan wala sabu mo chaman be islamiyya tokola nga ala danaya an lahara danaya amma sabati no to jogo do bi o ba yela manu dambala Allahu akbar sigatula aydra billahi Allahu akbar kira mo mustafa ayin defo Allahu akbar nga ayin no fetu ala ko chogodi ko usona ka selijo wa mu'udu usona jaga bolima wala yakhsha illa Allah wa umasrafuye ala nyasana yakale ko Allahu akbar sigatula ala ko fa asaulai kan yakunu min almuhtadin ko abdullah olu tigina mawde kay kanda tigula Allahu akbar sigatula ya rabbi ala kanyala amin ala so kira mo mustafa yini ngale ko ni dojume wala dojume de mo bina taya misiri kono ka seli ka soro ni man ya jondula dojume kira ko chogodi ko iza akalu arriba wala ha Allahu akbar wa sharafu albinaa Allahu akbar ko kuma mina ni iribana volodun ni unana chaya ubulu Allahu akbar an fila waati de la bi ko an ka sɔrɔ k'a dun a sɔrɔla cogo di an ka mago t'o la kira ko ten o ko don dɔ bɛna se ale muhamadu mandenw ma ko o ka hami ye jumɛn ye ko an b'a sɔrɔ cogo di k'a dun a sɔrɔla min halalin aw min haram la yubalu ko o mago t'a la nin sɔrɔla halala wa a sɔrɔla haramu na wa k'o mago t'o la an fila o donna bi wa u ka bonya ani u ka sharafu o bɛɛ bɛna sɔrɔ jumɛn na minnu ye sojanw jɔ minnu kɛra dagabana ɲɛjɔyɔrɔ bɛ minnu bolo diɲɛlatigɛ fɛnw na u ka bonya ko bɛna da ye ko n'o waati sera ko i b'a sɔrɔ de la yazalu qawlu la ilaha illallah yaruddu an al-ibad sakhatallah Morko koni ni ndoin zira ko la ilaha illallah no ye ala ye nin kuma kan ba min di aka cidew mbema ko ayna fo mo e ko ma foite ne ala ko o la ilaha illallah mi no ye kisi kuma ko iba soro odo o be ala ka funu de jigi atikala mawka la ilaha illallah ha afole min bi ko da la ilaha illallah ko ti foi soro o la bone ko Allahu akbar ha mi ye kisi soro la
kira ka hadisa do be man qala la ilaha illa allah dakhala al janna ni ma ko mafuite ala ko kiduna al janna kono sigatala o fodo de bina ke bone soroli ko o do jonga la ilaha illa allah fo ko de bi ala ka funu jigi o ka la ilaha illa allah ne wuli bali de Allahu akbar sabu muna la ilaha illa allah asigle do fedo sigatala asigle do fedo sigatala wala a jala foli tɛ dɛ a sigin bɛ fɛn minnu kan n'o ma dafa la ni fu bɛɛ ka kan i b'a sɔrɔ abdulkadir jilani a ka kumakan dɔ la kala sayyid abdulkadir jilani qaddasallahu sirra ya qawmi adnu shayatinakum bil ikhlasi fi qawli la ilaha illa allah la mujarrad al lafz التوحيد يهرق الشيطان الإنس والجن لأنه نار للشياطين ونور للموحدين أكو تقولي نو عبد القادر الجيلاني أكو أي أكا الشيطان أي أجيني كو بامبيو ni la ilaha illallah ni konnanje afolila ama fo la ilaha gansan de ko bil ikhlasi fi qawli la ilaha illallah ya akbar ayaka shaytanu jini ka bonno fe pew ni la ilaha illallah foli o bi shaytanu jini wa abina to wala akol la mujarrad al-lafz Allahu akbar kunga da fo afondala dama ma de ka fodro la ilaha illallah kungando made ako tawhidu no e ala kelebanci yeli ko bi jina shaytanu o ba beyele ko ani amo shaytanu ko ba bede yele ko sabu kadaka ko ala kelebanci ay tasmay mi shaytanu tsaka jwanya fe ko wa noro de do ala kelebanci ya jombele jele duskuna كونغا جنومبلو كوكا فكيف تقول لا إله إلا الله وفي قلبك كم إله كل شيء تعتمد عليه وتثق به دون الله أكو كيف سقف تقول لا إله إلا الله كسر على جل بأي ربنا إدم بأولولا إكدعني أبوكا تقول إيه فلا إله إلا الله كسر على كونين دو إيو كباي على كونين جه إيو توباي يا أكبر على يكلني كو على كلمة أنت هذا بس بتي دلا فولي لاتي كو أتفيو كو كجناي على ورا بيبلو إمسو بيبلوي أما على كسرتا كباركناي إدمسو بيتي ومجني مراي ومج سلامي كو كاكاتشومي أشيمتا وسرافي دوتي رد سركا كما كو ويشيركو دوي يا أكبر إددلي أوكا إدو نيسرايا كما سبو ولود جومني إيو الله أكبر aha duchawan be joke meni aduti wiyetinde demso bi minduma ola kuma tsakake ay ne vana shirku doy tarima fam akoko be adama ala ebolo ko wa fa huwa sonamuka ko uyika bulude o watila الله أكبر wala yanfa'uka tawhid lisani ma ash-shirq al-qalb ولبلي ako tawhidu no ya ala kalimance la ilaha illa allah ko otinna fo fuynye kasro idus kuna ibi fawalake min dinawu tasabati يا أكبر ne abdul qadir jilani ka kumai ako wala yanfa'uka taharatul qalbi ma an taharatul badani ma najasatul qalbi سيغت الله ako farkulo sanuya ko oti fuynye سيغت mumini min duskun nogole الله أكبر أتانيا akoro la ilaha illallah joro balade ولا kuma do ولا o kuma jumawye kuma mina na tigi sona ka bara kenai تي سيغت الله ngani bara makenai ala ko mi o ka ke ema bara kenoi ala ko mi ngatoi ema otoi ablay kuna ko ani galo bela jele ka ko سيغت la ilaha illallah inna fa bala ولا nga kiramadul mustafa ko te ko do bisi ko la ilaha illa allah ye bonede afobaka الله أكبر yayi
ko sakhatullah no ye ala ka funu ye a fɔba bolo dɛ ko a b'o de sɔrɔ an b'o don na bi dɛ mais kira ye mun fɔ o don na kira ko o don ko o bɛ diinɛ baara de to u kɔfɛ u ti baara kɛ ni diinɛ baara ye fiyewu ni silamɛya jogo ye fiyewu k'u ti baara kɛ n'o ye fiyewu en tant que u ka diɲɛlatigɛ bɛ sɔrɔ min na u bɛ hɛrɛ sɔrɔ u ka diɲɛlatigɛ la min na ko o b'o dama de ta ka u ka diinɛ baara to yen ko o don dɛ ko o la ilaha illallah fɔbaw dɛ ko a bɛ ala ka funu dama de se o ma fa iza qalu la ilaha illallah قال الله عز وجل كذبتم لستم بها بالصادقين كنو كل لا إله إلا الله على بافقو والله أو يقولون تكلوي أي قالوا تكافون على كلني أبو الناس فما أو يقولون تكلاي لستم بها بالصادقين والله نكما كان زنومي ني شهادين أو تا ندونجويه أو تا تشنتك يا باوي الله أكبر ها أقرأ يتي دعيرنا لا إله إلا الله مغني مبالا جناه وانا كو على كفنو با لا إله إلا الله نمرتو جوانجي كو على كفنو دبا الله أكبر نقول بدل والله نقرأ كما يو يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون قرآن كتندي أو منو لمن نكد على الله منابي فمو أتفهمي ولا منا أو بفيد فأتا ولا كوا نعلى تجرا بلا من بافونغو غايتي باركنا أقول لا إله إلا الله أفرا الدولة على يكلي على مين يكلي أيام وداك كلي كوي موي أكونغا جناد دبلا ما فهموا على أكونغا نمر دبلا نيوانا أكونغا جانفا دبلا دبلي جوجو دبلا أو كبايني لا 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 يومني فوي أجرا odela dine wulbali mi ni tobala seri seri Usman madana haydara be ka obla minga o sigatalla wulbali do de oy jume angal la seli bela namo de la se oy bayinde bay al bay'atu ala al islam wa ninde ya bay abe kadma sada ne de nanu aywa ma foyte ala ko ne de ya fo wa Muhammadu kira ala ka cide o ye ne ka kuma ye wa min y'a di dɛ o ye ala ye ka da ka kira ma wa olu de sɔrɔla ka na o kokɔrɔma dondo ni nin bayi a ye k'i ko ala min ye kelen a fɔ n tɛ fila fara o ka bilen i ko Muhammadu min ye ala ka cide ye dɛ a fɔ ko n don sɔsɔ a mana n bila ɲuman min wa n do do dɛ tariman fam o la n bɛ fɛ ka min fɔ kɔrɔma surun na ko bayi a ne o de ye ka baya kɛ silamɛya layidu wɔɔrɔ in kan sabu ne ka gɛlɛn o ma kosɛbɛ ko silamɛya wa silamɛya yɛrɛ de ta don silamɛya baya a dɛ ni o de ye n ti fila fara ala kan n ti suyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ Muhammadu mana n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ o de ye silamɛya baya a ye olu bali do dɛ o de la an bɛ seri seri Usman madana haydara an b'a fo n'a ka baara ye ani n'a ka jɔyɔrɔ ye ka fara ɲɔgɔn ɲini silamɛw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ma a ikhtilafi al-mazahib wa turuq mazabu foli ɲɔgɔn tasiraw foli ɲɔgɔn nka an ka bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin ye fɛnba ye nin ye fɛnba ye dɛ an b'o sira de kan nka i b'a ye an ye ɲɔgɔn kan o kan wulibali yɛrɛ la caman bi ten baya ye mun ye silamɛya donga don wa a donga yɛrɛ don a donga don ne de y'a k'a ye wa ala ka kira min y'a da a ka kira ma dɛ n b'a d'i ma o kuranɛ de kɔnɔ kuranɛ de kɔnɔ silamɛya donga don la ilaha illallah o min bɛ yen k'a fɔ kɛnɛ shahada kuranɛ bɛɛ kɔnɔ a tɛ yen a sɛbɛnnen yɛrɛ tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ ko silamɛya donga yɔrɔ la a tɛ yen
me baya bi a sebele a woro wepi dondola silamɛya la dondola silamɛya la mɔgɔw kɛtɔ silamɛ wa anw nana de k'o de fɔ mɔgɔw ye ko wa alakira tun b'a kɛta dɛ a dabila la de sabu mɔgɔw bɛ nin de fɔ n'o kun don mun y'a dabila mun y'a dabila i bɛ ɲininkali kɛ n de n b'a dabila kun f'i ye sabu n b'a dɔn munna alakira kuma min na ni a tɔgɔ ye di asaratul basharina o cɛ dɔ minnu talen don k'a fɔ k'u nisɔndiyara ni alijinɛ ye n'a hadisa sahayara n'a sahayara n'o ye Ubay a tɔgɔ ye di Ibnul Jarrah kuma min na a bɛna bay'a kɛ alakira ma a bɛ Ubaydata Amir Ibnul Jarrah kuma min na n'a nana bolo don alakira bolo ka bay'a k'a bolo aw ko yɔrɔ ɲini k'a lajɛ bana kuma min na a bolo dolen alakira bolo bɛɛ leyidu 6 talen kɔ a ye kitabu lajɛ min bɛ wele ko rijalu hawla rasul rijalu hawla rasul n'a y'o kitabu dayɛlɛ ninnu ka silamɛya kuma min na a bɛ Ubaydata Amir ibn Jarrah n'a y'i bolo da alakira tɛgɛ ka silamɛya bay'a k'a bolo o bay'a kɛlen kɔ a ko di a ko ne tɛ ka foyi ye n ka ɲɛnamaya la n ka yɛlɛma bolow la n'a bɔra danaya yɛrɛ kan ne la danaya se wala amana danaya n bɛ ka danaya de ye na kira ko cogo di ko aminu hazil umma abi Ubaydata ibn Jarrah ko i ka nin bay'a in deli ani ɲɛtɛ foyi la ni danaya dama tɛ i dusukun na mando in na danaya ma o don de kira ye o tɔgɔ da abi Ubaydata ibn Jarrah la mɛ mago bɛ mun na ko danaya i bɛna ye n bɛna yɔrɔ min sisan kuma min na Umar ibn al-Khattab ne kira ko Umar i ɲɛ bɛ silamɛya la a ko silamɛya in bɛɛ bɛna kari-kari ka tɔ to min y'u bolo i b'a dɔn wa ko Ala n'a ka kira b'a dɔn a ko a tɔ bɛ to seli gansan de u bolo seli gansan seli gansan min ni o bɛna t'u bolo Umar fɛn fɔlɔ min bɛ tunu silamɛya la i b'a dɔn wa ko Ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko n'i ma dɔn fɔlɔ min bɛ tunu ka bɔ silamɛya la el amana o ye danaya de Umar danaya fɔlɔ de bɛna tunu ka bɔ nin silamɛya ye danaya bay'a de ye danaya ye baya taba dɔ wele ko danaya jɔ aminu hazil umma a welela o la kuma min na a y'i bolo don alakira tɛgɛ ka bay'a k'a bolo kira ko e de ye ni mando in na danaya maa ye nka o to yen n bɛna kuranɛ aya dɔ de d'i ma n'i y'o ta k'o lajɛ Ala b'a fɔ ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatakum aw kana aya in layban kuma min na Ala b'a fɔ ko aw minnu limaniyara ka da Ala la ko a kana sɔn fiyewu ka Ala janfa ka Ala ka kira janfa ka taa a ka danayaw janfa danayaw tarima fam wa antum ta'lamuna ka sɔrɔ a yɛrɛ kun b'a kalama kuma min na Ala ye nin fɔ aw ka mufassirinaw ɲininka dɛ ko a kana Ala janfa a kana a ka kira janfa aw minnu dara Ala la wa a kana a ka danayaw janfa ka sɔrɔ a b'a kalama ko danayaw ye mun ye nin yɔrɔ in na ye danaya n y'a f'i ye n ko kira ko amana fɔlɔ de bɛ tunu ni o ye danaya ye wa baya tala don a fɔra o de ma ko aminu hazil umma n'o ye abi Ubaydata ibn Jarrah ye ko a kana a ka danayaw janfa aw ka kitabu dayɛlɛ min bɛ wele ko zilalul Qur'an tafsirul Qur'an dɔ don ko zilalul Qur'an mɔgɔ min y'a sɛbɛn o wele ko Seyidu Kutub shahid Seyidu Kutub a ko n'a ma nin dɔn a ka danaya k'o ye a ye bay'a min kɛ Ala kira ye a ka silamɛya kan k'o de ye a ka danaya ne kira ko danaya fɔlɔ bɛ tunu o bɛ ne ni e kamana gan bilen wa bay'a in de y'a ye a tunu kun ye jumɛn ye silamɛya an bɛ hadisa min kɛnɛ kan bi n y'a fɔ a ye n ko Hussein a fagara nin su dɔw ɲɔgɔnna de la mɛ aw ka ɲininkali kɛ ko kira ye ninnu minnu yira ko u fagara mun na dɛ Hussein bɛ faga don min a bɛnna kira ka hijira san 50 ou bien san 61 na o y'a sɔrɔ kira yɛrɛ fatura a tɛ tɛmɛ san 50 ni 1 kan u ye ninnu bɛɛ faga
mais kira ye minnu yira k'a fɔ diinɛ bɛ minɛ minnu bolo olu de fagara san 50 kira fatuli kɔfɛ mun bɛ t'o la bilen fɛn caman na yɛlɛma o la dɛ kira y'o fɔ ko a ye diinɛ in gindi a tagaju ye a kana sɔn ka ɲinɛ nin kɔ sabu donni dɔ bɛ se n'a dɔ ye si sɔrɔ a bɛ na u yɛrɛ ɲininka de yala ne ni a kun bɛ min kan o de don wa walima kura min bɛ yen bi o de don subhanallah a ta k'a lajɛ dɛ aw ka nin da k'a da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bani k'a lajɛ o la n badenw n bɛna min fɔ aw ye n ko sɔsɔli t'a la anw ni maa cɛ koyi k'a fɔ silamɛya don k'a don ko kuranɛ de y'o sabati an ye sura di aw ma n'o ye suratu nasiri ye kuranɛ b'a fɔ iza jaa nasrullah ni ala ka dɛmɛ nana iza shartiya subutiya ko ni ko iza min b'a kɔfɛ a bɛ kɛ ni ala ka dɛmɛ nana wal fatuhu ani magandayɛlɛli wa ra'ayta an-nasa muhamadu ina mɔgɔw ye yadkhuluna o bɛ don fi diinillahi ala ka diinɛ na afwajan jamakulu ni fatumaga kɛra mɔgɔw bɛ don ala ka diinɛ na jamakulu aha jɛngɛrɛ n'o ye komi e ka diinɛ tɛ ala ka diinɛ o ye silamɛya diinɛ k'u bɛ di o de la an tugura Iza in nɔfɛ yala a bɛ kɛ wa an y'a sɔrɔ a kɛra ala ko inna fatahna laka fathan mubina liyaghfiraka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara Muhammad ne ye dayɛlɛli kɛ e ye dayɛlɛla min bangera o kɔrɔ fatumaka in sabatira ala i ko ni o sabatira mɔgɔw bɛ don i ka diinɛ na jamakulu o fana kɛra wa o kɛra cɛw nana u donna musow nana u donna o donna don cogo jumɛn na komi e ka diinɛ tɛ ala de ta don silamɛya u donna ni ka jumɛn ye wa dongan foyi kun t'o la o don a bɛɛ nana de ko n bɛ sariya mate ala ko mamadu ka ciden ka tila ka layidu 6 fara a kan k'a 6 fara a kan o de ye hakilila ye bilen a bɛɛ maa kelen ma tuubi kira bolo k'i ma nin bayi a 6 jɛlen kɛ o maa tɛ yen a cɛ tɛ yen a muso tɛ yen a tɛ yen sabu a bɛɛ de ye nin bayiya kɛ wa ala le ye silamɛya 6 kan Abubakar ye bayiya kɛ yɔrɔ min tuma min na ni kira y'a wele ashabu rasulu b'a f'i ye ko alima annahu la yakzibu ala al-khalqi fa kayfa yakzibu ala al-khaliqi azza wa jalla أما لسان حاله يوم الدعية إلى الله من جانب الرسول ما جربت عليك كذب قط أما لسان مقاله فشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله ثم امتد يده إلى حبيب المصطفى ليبايعه على الإسلام فتكون أول يد امتد إلى حبيب المصطفى Bokar ko ale bɛ Muhammad dɔn a ti galo tigɛ danfɛnw ye k'o ti galo da daliba la k'ale cira Bokar ka dalanɛ walima a ka halu o ko an ma deli ka bɔ kira galontigɛ nɔ kan mais a dalanɛ ko an bɛ seereya ma foyi tɛ ala kɔ an bɛ seereya Muhammadu y'a ka ciden o kɔfɛ a y'i bolo banban ka di ala kira ma a ko n bɛ bayiya k'i ye silamɛya bayiya k'i ye a ye silamɛya bayiya kɛ an ka da ye 6 tɛ a ye bayiya kɛ a b'o cogo kɛli la Umar ibn al-Khattabi o fana nan'i bolo don ala kira bolo ka bayiya kɛ n'a ye sharhu nawawi lajɛ sahih muslim sharhu nawawi tuma min na kira ye dekun dɔ sɔrɔ don dɔ la Umar wulila de ko Muhammad kana tɔɔrɔ aradina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammad rasula wa bi bai'atina bai'a Muhammad kana tɔɔrɔ anw dara la ko ala ye an ka ala ye Amadu an dara la ka fɔ ye Muhammadu y'a ka ciden an dara la ko silamɛya de y'an ka diinɛ wa an dara la ko an ye bayiya min kɛ o silamɛya ka o y'an ka bayiya ye an k'o to yen Usman bɛ an ture don min k'u b'a a faga a y'o de fɔ a ko ale m'a dɔn a bɛ faga mun na n'i ye jɛnɛya kɛ i furulen i bɛ se ka farila kɛnɛ ka faga n'i ye maa fa i bɛ se ka faga walima n'i ye sonyɛli kɛ i bolo ka tigɛ a ko ne Umaru ma nin si ne Usmana ma nin si kɛ
tarima fam Usmana ko di ako ka mogo do faga tede ako juma kabiri ne tugura ala kira nafa juma mi jondo ka horoya ni ma jonzoro juma mi bi daw ka mi juma temene no tafla ka horoya nyowe ako waw dama tede ما زنيت وما سرقت في الجاهلية ولا في الإسلام وما مسست فرجي بيميني منذ بايعت بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أكون نما جناك مشوالك كنت جاهل جاون زلامي ako wa ne kini molo ne Usmana kini molo amadlik amagushi ne nyamana na depuis 2000 nya do ala kira bolo ka islamaya bay akabulu subhanallah ya akbar Ali ibn Abi Talib ala fana nanati kitabu chama ne fana ne mafla koy ni bi Usmana tayini ibi bidayatu wan nihaya لابن كثير ابو لجيبا سوي وعلي بن ابي طالب على فنين بي اكلينغه على كربلو كبر دومينا ني على كرتشرا اي علي ني خديجه ويلي اكو اين اسلم تسلم اتيها تهديه والله فجبريل عندي يدعوكما الى البيعه الاسلام الله اكبر أين يردي أي إسلامية ككشي سرو أين يردي أكا كندا سرو جبريل فلان محمد فيا يكوّن كأكنا إسلامية باي أكي نبي نيني أبي بحر الأنوار كنو أبي سفينة البحر كنو أو كتب تفسير دوي أي أولو لجابا سروي نيا فلوي ما أي حياة الصحابة فينا ديلة كنا باسم أو فرنيونغا دومي كسرو تيما سفن بنافرا وعنزر عشيرتك الأقربين نكرا يا سم أو فرنيونغا أكو جوني من يبايعني على أن يكون أخي وصاحبي من يبايعني Ali ko ale wula kira ko isili ko jonde bi bayake Muhammadu kira sodngo la jonde bi wule kana bayake ni man yubayi ini Allahu akbar Ali wula ko isili ala fo shenzaba Ali rade be ka lakale ko sabada fale ko ko kuntu asgharu alqawmi ko ne de ko jama kulu bela fitini nga sabab fole ni ma masoro na Ali bora kana mbolodo kira tege kan bayange besigile chala sigatala kele bi yoro jume ko islamaya baya nunu ngone baya do ka yoro tino soso me o woro ewa o te woro ewa o kuye jume do ba yini ko shahada ni baya fika kala de ke folo niye kala ke ibi soro ko olu wala do ash-shahada o iqraru di ka fedo sabati abana shahada bana nga leidu o e ka leidu ta fedo de ka o ko ni mo mi yene fla confondi ikanga do kalala sigatola o folo ye ajdra tarima fam même fe ka munyira ne na awla anga do ko nimbay ay ni okoko bayakera o aya fo munde kungara nunu ve odondo islamaya wati nunu munde kundo wa Buraida ka hadisa kote kuma mina ni suratu Nahl aya bigono don kelena ne ala fo ufu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawqidiha wa ja'altumullaha alaykum kafila aina ayanta سورة النحل آية بيكون طوعني كلي كو آية على كليدو دفا ليدو تليكو آية دفا إذا آهدتم الله أكبر ولا تنقضوا الأيمان أكنسو ككلنغان ننوكو برطو بعد توقيدها أجلاليكو أو يألا كايركم كشيريك الله أكبر سيغة الله فسألوا على الذكر إن كنتم لا تعلمون آية الدنبا ونينغانا تعلم سيغة الله أنت فلفر عليك أنت شوينيك nti jenayake nti ndefaga nti nabara ken zekoron da ken bolokoro nikra Muhammadu yembla nyuma mina mbake au kanyi ngalke ban kuma mina ni Qur'ana kote ko ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabay'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim
Muhammad nunu ye tubi de na to de mu ye leidu min de ma no ye fatu makai nasira obido ne ala ka dinana yadkhul fi dinillahi chauta kofe بعد ما فرغ النبي من بيعة الرجال ممينا كرك لا تشوتلا مسوننا وعلى كل مسوننا كوبني إباي أنيغنيا كوتف لفرا علىك كتاب لا اللبانا فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم محمد بيان من أوي كان عليا فدلني عليا فما سين بخير وعبنا نشوف كلين للنياتك لجة ko muna silamɛya donga do Seydou Qutb aka zilal Qur'an na abo de fo ne aya in kofe ko summa bayyana li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kayfa yubayi'uhunna ala al-iman hunna wa ghayrahunna mimman yuridna ad-dukhula fi al-islam wa ala ayyi asasin yubayi'uhunna ya ayyuhan nabi idha ja'aka al-mu'minat Seydou Qutb ko di ako ni manin no ko ninde ko abangira ala kirai ne ayayin kofe ko abi muso nunu ndo islamela ni dunjogo ya jumae ko bangira ala kirai ko odo ko kallimani ya jonye ko kuyeni bay aworoy ko wanunu ani wa ghayrahunna anu unyogona werew mimman yuridna ad-dukhula fil islam minum bi faka do islamela ko wa ko bidoni ni dunjogo ya indi sigatala أطي تفسير القرآن للشباب دكتور دوبي عليه ودسبة أكون أيه أسأله اللبامة نبيع إنفراكو فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم فبايعهن كو أفرع على كريدي كو أدخلهن الإسلام أدخلهن في الإسلام محمد أدو إسلام يا الله أدو إسلام يا الله جان النبي أدو إسلام يا الله نورو جلي الله أكبر أبي كنكا على كافة يكون من الفرد من الصمد من الكهار من الوهاب من الرزاق من المهي من المميت من الناصر من الماجد واحد الله فالحمد لله رب العالمين ام بعدين تبشر في الله جباو ام دمان تغاولا ني يروينا نينتو يان كرامغو سيد احمد تجاني حيدرا سام بافلان تان شيكين اشورا كنكا چامبا فوكا ولي ماندو اكا نيما دالا كفاسكي داچا مام يالا بولالا كو ايرانا وشكرا لكم في امان الله Ngalondi zega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi zega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi zega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela na marashi kolomba uyo tenya welela fala ka chideme tenya welela saraga jubu bomori tenya welela dabali jubu kemuri